sisa anga wati laban karmugo nana ko mu go saka qur'ana do ke qur'ana karmugo ko ni qur'ana do bagay doni kala fantando saki magrama nunu be nyawanta ni ta tenyin kale ko an ko ci da nyere ye fara usiri akonola ko mugo do ko mugo te saka qur'ana do ni be ke fantaye ko be nyawanta wa bo ulube kuma min fo ba fo ma qawlun batilu o ye kuma cinyalende ci da nyin kara man asaddu an-nas bala qala li anbiya summa li amsal fa li amsal ko ci de ma alabe jolla jarabi katema beka akon nabi nyuma o ko fe liman yaw ka giri nyogo ne mu liman yaw be nyogo ne choko mi la jarabu be nyogo ne kata o jogo de la qur'ana tonini ani ka barake no qur'ana oni fantanya ni nafulo tigiya te nyogo sirala fantanya ani nafulo tigiya nyofo yala kala jarabi de doro aben nafulo di mo do makila jarabi abe doke fanta kila jarabi ulu ye ala kala jarabi do ulu ni qur'ana doni te nyogo sirala munum be ni fo shetane bara wore yore de bulu borobe shetane bara oke ka hada madun nafulo mina ka fara nyogo ka kado ni fulan ka fo ni mushrike ni shetane baraye ani alanya seranya baliya ani oni koni ye qur'ana do ite ke fanta wote ko kelenya de fantanya ni fantanya baliya be alakalla tige de kono ani alakalla jarabi me munum be nin kuma sugu fo shetane baraw de bo bolo mori gana ya ni mushrikiya ani bandiyan ani ka hada madun trompe ku kan na fulo minula ulu ka barayo ode donc oni konye qur'ana do ite qur'ana do ka ke fanta ute nyogon sirala jazakallahu khair ambal mado ya nyin ngali ke ko sungalo be kana ku ga mu ga tukorba do benno yugenna ka bo ba sigi yoro la kana ngana na ya baramin damine o ibi goshi ko sungalo be kana sungalo kile ka kala yalla komi ale nana abisa sumbla kaga barani ke kaga dahit mani ni sungalo temana kasara bon ko do ko ewa ale ka baraye ka kuma surunya doro biriki goshi ale ka baraye ode botile fana ka fari yala ale be shika sunte ka biriki goshi nke walla ujura munun nana ko sungalo lay kammi baratu ululade ujura munun nana ko sungalo lay kammi ka juruta baratula oye bana ube tama ube muso be sindi demma ube muso konomaw nunun de ye darura munun nana ko ibe she kammi sungalo la ni sungalo temne basara me barate ebe de bi ka bara fegeya kabila hakela hakke min ni be she ka sungalo su bara grima min be bolo e de be she ka bara fegeya kabila hakela hakke min ni be she ka sungalo su ciren tilela har aya min nana atumbale ka korode ni hada maden sunna ni ekoni sinogora doro idonna sunna kurai o ko fe onana tusere ni alaya ladaga mogoye su ewa sungalo la sufela la ikami ka domine ke fokata fajiri kenechi sino folo la tumbede ni ekoni sinogora doro suntige wakati sera yi suntige sinogora doro idonna sunna tuguni a ube ni ekoni sinogora hari na ya sore mi suntige ibe kontine sunna kata ciden ka seba do aye bara grimande ke alebe bara grimande ke tirefelala aye bara grimanke anala suntige wakati asegena akum musoma ta jitiminen do nyine parce que madina wakati mashira madina ka jibe timinente akota jitiminen do din duma do nyine sani suntige wakati kase bin suntiga la cenye bara gelende ke adara sani muso kana doro muso ni jibe na ayasoro che sinora ayasoro sinora ni sinora fana idonna sunna je continue sunna a continue sunna o chogola fo addu se jettire felala chide nye cheinye kele yabaka deguna degu dambe chide nya nyine ka yeko chogo fo chide nya ode ya to alaye ayachi ko touché ko boy donc na ya soro ko bara gelembe bolo ko be sumbi suntumbe bi ka bo seba ko tumbe bara gelem ke kasu donc bara te sumbi de
e yere de bi ka bara fege ya kabbe hakema ni be se kasu don ke ko harim ni ewa e ka bara ka gele chogo ibe sunde ni sunna don mi ni ewa sun digiraila e yere ya do bi ni maji do mi mbekiri ube ni maji do mi dro mi no be se kan fa don ke ko ni don munun gele yara ibolo ibe se ka ji do mi dro mi be se ki kisi ibe continue sunna ni ye don munun ke ni chogo la ni sungalo temena ibe wulu sara me ka fo ibe sunto ide kombe bara la wote daga yede bar mo wara fana ya ngali ke ko yalla misri sogo be chogo di islam yalla sali wati ula sisa ni sali bana dro di misri so kamun so misri sisa nan tira la dro ko mi sali fana la saran ni misri da so bo ko misri ka da so be chogo di don ke bo ko folo misru da tunte so me folo wakati ani sisa de kelenya folo misiru mina tuntu kono komi sisan ka misiru mina ugu kono chogomi cence de be misiru kono fengore sute misiru kono folo la fana limana ni alanya siranya tumbe sunyali ni tinyali kela ute mesisa misiru kono na mina unde be sa mina munu valeri bula jo unde fana be alanya siranya te mo la do yere be na misiru la sisa ute na salli ubena sunyali doronde kama kinya nya ka fendo ye ninye fendo ye minye fembalere mai doron kata nai donc don ko ko ni nun koso ni misiri da sogora pour tapi munun ni mina munun ba kono mogo kana do kulu de nogo ube mogo kana do kulu de sunya bashi tala misiru kadda sogo salli wakati ube daire agani ngali ko salatu tarawih yani ta ambe itikafu minke kika doni fawri ala salatu tarawih ni itikafu ni ala sonna ulu derisu bena kutuba uni feuna basta ambal mo do fana ya ngali ke ko yalla ni sungalo na nasoro bana be maminya jurubila ma se ka juru koro sara sungalo qur'ana be juma ngani ata o koni mo ministre wa jurubila sungalo qur'ana na iba ke chogodi mo munu ni jurube ela fo sungalo qur'ana na juru ye chogo ya fulay na ya soro e faratula juru inade etumbe se ka juru sara i faratula foni sungalo qur'ana na ni sungalo qur'ana na ibe sungalo qur'an desu ibode su ni yo su o banna ika juru mini faratula la iba sara asarato dori ke ka kuma fulabe jamhuru be min ka sebo ka mugo chama ni dori ke ba fan chama ni faratula summi saralina ima sara fo sungalo qur'ana na ibe sungalo qur'asu ni sungalo qur'at temena ibe ka juru fana sara me ibe mure bo ke ka faraka ye faratu minke ye faratu minke be mure be ke ka farasunka ni seba chama nye fatawa kenini jamhuru baka kuma fulana tigu ko ni faratura imai ka sun sara ni sungalo qur'ana na asu ni sungalo temena ika juru koro iye faratu minke ni ma sarafo sungalo qur'ana na iye junubu ka ala ya fadeli ala ka yafima me ni sungalo qur'an temena yo so temena ibi ka juru sara mure botika me ibe ala ya fadeli ala ka yafima iye faratu minke iye junubu ke ibe ala ya fadeli ala ka yafima ika sara munun be ningiriya bunu sheminu be ninde giriya ko mure botika akomba se mure bo min fulani nye na folo koni kunko de do nambe kunko fana bi mogoka akasoro cilen ka ta sahale jelen bambolo ube qur'ana aya jelen bambolo menu o jelen tambolo minna an kana ta kunko ta kada mogoka parce que mogo munun baka mo wero baka fana munun ke mure botika donc o semino yode giriya ko parce que ante se ka doni bila ka nafolo kunko bila ka ta ka bila mogoka qur'ana aya sabatile te minna hadisa sabatile te minna so solibe minna ko minni so soli bala delila sabatile mana na qur'ana delila sabatile mana na hadisa sahale ante kunko ta ka bi mogoka ni oye wala ale bolo kuma sahale mure boti ka har ni faratura ibe ala ya fadeli iba sara ni nyeni faratura min ni ma faratu oye kuma kelende don ke bo bolo
sungalo juru tumbula juru koro tumbula me ema faraturi asara chogo de masoro ube bana inde mafurake ye juru ta bana min kama ode mafurake ni basara me sungalo kuran na lende ala ya ke furakera ube ujurani darura min tumbula sungalo kura do wulila ima faratu ninna ni nye kuma kelende ubodo ibe sungalo kura insu ni sungalo kura intemena ika jurumu mbila iba sara mure bokote junugutila o yalla ni kutubala be ñogo falin min ke sharia ya mu fo kutubala amma min be ñogo falin min ke kutubala yalla o be ñogo bo ko kutubala almamu be ñogo falin min ko be cogodi maddoni ko baw ka kuma yala Allahu alam aga ni ngal fulana ko yalla ibe to iga sogo no fo ni sali jora ibe wuli kana wa tari ibina be sali ko mi hadis sala fora ko ni bina be tagama kana go masalan sija iga so ma jam sirla ibi sigi foni qad qam sala kirawati be bo iga so gono kana wa ou bien ibina watira kono misiko bo koni e ka so ni misiri ka so donc ibena ni qad qamati salatu kirade ibena bo misiri min kanyi ni ka mewa soni misiri ka soro min ya arawati bu nafila nunu iko ke wuluka ika sokono ode kanyi ikan nafila nunu ke ka sokono ode kan ni yere yado ni nyen nafila nke ka sokono be safa foro soro ibe kan nafila ku ka sokono de ibe na misiri la me ni yere yado ni ne ko kan nafila nunu ke ka sokono ka bokana misiri la safa folo binda na misiri de la ika safa foro soro iki kan nafila sali agani ngalla ba yalla ko ambe samedi ni jumashi min kalani ante yahuda la degilawa bo ko ambe samedi ni jumashi min kalam te yahuda la degilawa ya la yahuda la dege bale de ka hakilila ale ka hakilina inde yahuda la dege ki ka kalanto e samedi ni jumashi o de ye yahuda la dege man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum ale de ka hakilina yahuda la dege ñin kalu jora de wa alaykum salam koni muso ye juruta ka sungalo fo ka se sungalo fulama e ko jura tunte bo ko sungalo folo astun jolen tundo sungalo fulana tumbe sindi tema don ke bawo ko mi nye muso kono mai na te se kasu akera sumbale yere de ube akera sumbe dende toro ube muso min be sindi tema akera wa ni ewa na sunna sumbe ale muso yere de toro ube be dende toro abu fula be de toro nunum be jurudeta har na kera sungalo fula sabai uba jurudeta ni wakati min ubeshe kasara uba sara mure botala iyalo muso konuma nunu fula ni muso min be sindi dema fuka haw bolo kuma chaman de bola me akuma grima ye min ye lejina daima sigira ka min fo ani kata ibnu semina ibnu mbaz ani min ye Sheikh Salih Fawzan nuyu ka kuma ulaje min ka kene muso konoma ani muso min be sindi dema uni bana bagatoni tama dembe de be kiri kelena ube jurude ta doro ni darura wulila uba sara mure bote zakallahu khair ambal madu ya nyin ngali ko yalla liya konyo sota sisa walima abeke donjum yalla seven kelen ko fe dowa walma abedo domin dowa walma dudu saje bo koni moye muso furu doro walima beke donjuma yuru wali bala do ko hari ni ka furu siri do ni ku be walima ka abeke ni komba bila fana nin don na muso ye domme adugu se jembin ka walima fa ba fa wodi ake cogo nyumay sino faga wakati kere lentala wali maka faga doro mo ka do furu ka bange doro o ka do karasa de karasa furu de wali ma fulenni akera furu sirla dommi be segi ka wali ma faga akera sawa idonna ni muso e domma asogome be segi ka wali ma faga atile fulana be segi ka wali ma faga atile samane be segi ka wali ma faga
jazakallahu khair ambal sodo ya nyin ngalike ko yalla ni be saliga sogon wajibi do kiga kijabu dafale yara do ka saliwa bo ko ambal mo sodo ko ni be salika sokono wajibi do ika hijabu dafale do wa wajibi do ika hijabu do kata ikun kolo foi sem fara ika hijabu do min ben nimbe sutura akoro lente afese lente ajuru walendo me ika sokono ika ewa ni wali chete ube ni ka jumara mu de be nyogon ka nyeda tuguli ani tege fara da tuguli de ma wajibi ka sokono ibe se ka salli ka nyeda to kenema ka tege fara to kenema ni wali chete ube ni nani asoro ni ka mu jumara mu de be nyogon ka nyeda ni tege fara doron de be se ka bo me hari ni ulu fulate hari kele ka sokono fari koro yoro be de ka datu وريات الأغدر تجيك والمرأة كلها أورة ما أدى وجهها وكفيها الأغدر تجيك كوم مسو كو أفهم باللورا أكم بيرو جمانا سليرو كو أفركرو باللورا نا بسالي كو نينيدا وتاني تجي فرفلا نينيدا ونتجي فرفلا تي الأغدر تجيك كم بمسو كسالي دما كسوكم مي أبولي كنما ولي تشو تشلا وتده donc wala min wajibilen be muso ka ibi ka sokono fari koro be datugu nyeda ni tege fara ni ote hari sem fara fula be ka dature hijabu de do min be datugu makka sem fara fula datugu pew ode wajibika ni sallira sem fara fula be kenema doni ke bago ka nyugon soso bala do ko ka salli masa ni muso sallira hari ni be ka sure kono ka sem fara ma datugu doni ke bago do ko ka salli masa doko asahara hari majabi maliki be ode ka ko salli masaha ni sem faraw tora kenema nu masutura me se ko sala bunte mi ko kuma sahale ika salli be saha me ye wajibi do toye fo sem fara fula be kan datugure jazakallahu khair ambal ma do yani ngalike ko yalla ina na fitri salla utarani rakaf kele sisa waraka kele dibuna sara iba afo zahra wa ube iba gundo bo koni mo min nana futuru salli ya soro salli be taraka edda ko arakan kele tarakida donc ye arakan fula soro ni be arakan kele sara iba ke chogodi ni be arakan kele sara be ko min ni kele ba salli iba ke chogomi ibe fata dronde karaka gunda ite sora daka parce que har ni kele de be salli ka futuru arakan labam de ke wo chogodela almami ko fe mo masbugun ibna min bolo ibna min almami bolo de ka salli folo ni almami salamu bila ibna ni min yoyi ka salli labande wode kuma sahalenye abiya fatiha doronde karaka gunda ite sura daka jazakallahu khair ambal ma wera fana yanyi ngalite ko yalla almami min nabe sali abi soran kelen doronde kala salila komi alam nashra laka sadr arraka fula bele wode jogo bo ko almami mi ko ale ka salli bela arakan fula bela arakan folo naye sora min kala abo nyona de kara arakan fula nana dori ke ba ko bashita ka sallira kana qur'ana ka kala dro faqira ma tayassara min alquran naye qur'ana de kala fenta ka sallila o ko della ka sabati ko cide nya nyona ke ka sora kelen kara arakan fula la o della ka sabati cide nya ko min nyuman ko ne munye ka sora go nyon ko ni sora min kala ninna ika sora wore kala ninna o de kanunen do de sunna me ni mo minye aka arakan fulay be kala ni sora kelenya foita ka sallila faqira ma tayassara min alquran bo ko ni nyenyen kalimin ke ko do de ye juruta ka bitigi dayele be jurun nunun take kasara bitigi fana abafe ka bikata ko la yala alebe bitigi na fulu munun ba bolo be jakka fitini munun ba be se ko lu saraka juru ye wote biaye jakka ye fanta unde tayi ni na fulu ko ni ba bolo be jakka bo samba ke kayele mala oni juru te nyogon sorola nyogon sirala aka jakka imboka di fanta umma atese ka jakka de aka jurumani tuguma na yi jakata ka de aka jurumani tuguma ma jakka bo
ma min be boli kana misira ciden ko jaata itumila salatu fatu wa alaykum bisakina fala tisau fama dragtum fasallu ma fatakum fatimmu ciden ko nabina sallila ayina ni hakli sigini mafantiyai akana teliya kana boli kana na benna min na limami bola bo salli ni min tara kauda bo dafa ko walima ko min fora wajibi do be wajibi to walima e sunnade na shebi yayi bake walima fana makere kera ko kantigali fe har ni sheye tamaro kilo kelende ibeshe kasa ka mogo wole ka tamaro mbile kuro ka do nga walima de ni sheye sari intobi ka mogo wole kami ni sheye tode adila mogo ka mogo wole ukatu donc ciden ko Abdurrahman ibn Auf awli mo wala bisa o yenna fulo tigi de koy alaye se tigi de ciden ko woli make har na kira bade parce que alaye se tigi ba ka dogale ka kola ako har na ye bade woli make ciden nyere ka wa musodo adona na tama sirala aka woli make ra de ka femfense ka tamaro bila ka sebo ka donc woli may sunna de ikake jazakallahu khair ambal ma do ni ngali ke ko yalla ni janaba no bila saka salam la mo gola wal mi bisa qur'an la mi ga telefon bo ko ni janaba no bila be saka salamu bila mo gola wa ube be saka qur'an kalawa qur'an la mewa aw ibe saka qur'an la me telefoni la ibe saka salamu bila mo gola ite saka qur'an de kala ni janaba bila ite saka qur'an de kala bo ko do ko ni mo min nana salli misiri la e ya soro almami ni jama be arakal labande la e ma foy soro ko e ye kabaru fili doro saramu bilala ko ko e be jama salli baraj soro la ina na ni misiri ala bi sara ngania min bi disugun ko jama salli ngania min bi disugun kono ala bi sara barajila ni kan ngania hakke me ite jama salli soro ciiden ko mani adraka rak'ata min as-salat faqad adraka as-salat ciiden ko ne arakan kire soro de jama salli soro la arakan kilen dafale ni yo soro da ko ye salli soro jama salli soro la ni em arakan kilen dafale soro ma foy soro ibe nganya nyuma minne na di inna nan misiri jama salli ni nganya minye ala bi sara ni kan nganya ni ka baraje mete jama salli ni resoro bo ko muso mu ya furu na folo di me parati fula masigi anya mina ko ma ke be se ka dono muso yo ba ne ya fo awu ko furu siri ye minye mo nani ka ye keneka awumbe ke ka min fo ya ko ye furu na folo saraka ba mugo ni mugo be se ka be ubu ka furu na folo fo ye ebe furu na folo ta ka duma pour ka courage do la ka kola u kana boy ka kola u ka courage soro muso ka dima ibe se ka mugo ka furu na folo be sarani ni nganya nonu ye pour ebe se ko encourager chogo mi ka kola ibe muso yi soro chogo mi anan sigira ka furu shiri ko kelentere furu shiri ye danya fuso men ko Sheikh Abdallah Bombaji ayafa ka kitabu kono dalilu jawjaini wa fatawa wa tawjihati wa talighati fi nikahi li samahati Sheikh Abdulaziz ibn Abdallah Bombaji ni nye kitabu nyumay Bombaji ka kuma nonun aye fatawa munun ke furu kola aye bilasirali munun ke furu kola aye talighatu munun ke furu ka kiro la ka kitabu werewula uye ulu de fara ɲɔgɔn kan nin kitabu kono k'a kɛ damana kitabu ye
ako furu siri ye min ye muso dagari ni ka musoro mogo nani ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan muso ka weleji sigilen filɛ e cɛ min b'a fɛ ka muso furu sigilen filɛ ou bien ne cɛ yɛrɛ ma kɛ kɛnɛ kan i ka ciden filɛ a sigilen filɛ i ka wakilu cɛ yɛrɛ fula sigilen filɛ nin tɛ mɔgɔ naani muso ka weleji ko karasa masina ni yɛrɛ de bɛ kɛnɛ kan ɲin ka denmuso karasa d'i ma aha ɲaamina seerenw ka seeren nin na ewa a kɛra ɲana an u bɛ muso weleji k'a fɔ n denmuso karasa ɲa di karasa ma e ka wakilu ni ka ciden ko wa an fana y'a minɛ a ye seerenw seerara nin na nin de furusiri furu nafolo fɔra wa a ma fɔ furu kɔni tɛ taa ni furu nafolo ma bɔ furu nafolo fɔra a ma fɔ a bɔra wa a ma bɔ furu sirila muso ye i ka muso ye furu nafolo juru de b'i la n'a ma bɔ a ka juru de b'i la a bɔra wa a ma bɔ a y'a fɔ a ma fɔ furu sirila furu siri ye nin de mais ni e ye nafolo ta k'a di ni mɔgɔ naani ma sigi kɛnɛ ka alkabulu wal inzabu o mɛ kɛ furu siri ma kɛ dɛ i ye nafolo ta k'a d'u ma de dɔrɔn ko encourager pour k'i ka furu kanu dɔw la ni furu sirila ko kɛlenw tɛ dɛ an bɛ mun fɔ ye nin de jazakallahu khair an balima dɔ y'a ɲininkali kɛ ko maa min bɛ baara kɛ mɔgɔ fila jigi kɔnɔ miliyɔn 3 de b'u bolo u bɛ yɛlɛma n'a ye kalo saba u b'a a fara ɲɔgɔn kan u bɛ compte bɔ de bɛ miliyɔn 1 ma tɔnɔ sisan tɔnɔ ni u b'a tila sisan wari min tora miliyɔn 3 ni o jaka bɛ bɔ cogo di bon ko dɔw ko mɔgɔ 3 kelen miliyɔn 1 de bɔ k'u fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ fila kelen miliyɔn 3 de b'u bolo u bɛ baara kɛ n'a ye bon kalo saba donc u bɛ compte kɛ tɔnɔ bɛ kɛ miliyɔn 1 miliyɔn 3 in jaka bɛ cogo di o miliyɔn 3 in n'a y'a sɔrɔ u fila tilannen mun ni ɲɔgɔn cɛ nin ye miliyɔn 1 ni 100,000 nin ye miliyɔn 1 ni 100,000 parce que nafolo mugu filɛ o fara ɲɔgɔn kan ani baganw fara ɲɔgɔn kan tɛ kelen ye ni aw farala ɲɔgɔn kan baganw de la hari ni kelen t'a ma nisabe bɔ saratiw dɔw bɛ n'olu dafara jakabaw kan mais min ye nafolo muguw ye wariw ye ten ni a bɛ jɛ ɲɔgɔn la ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo kelen ka wari ka nisabe de bɔ a kelen i ka nin yɔrɔ ye min ye jago la wari la fo e ka nin yɔrɔ in ka nisabe de bɔ san ka yɛlɛma la ni e ta ye nisabe bɔ san yɛlɛma la e ta jaka bi kan ni nin fana nin yɔrɔ ta ye hakɛ min ye a ye nisabe bɔ san yɛlɛma la jaka b'a kan mais n'a y'a sɔrɔ e ta ka san yɛlɛma a ye nisabe bɔ jaka bɛ e kan mais ale ka hakɛ min bɛ wari in na a ma nisabe bɔ san ma yɛlɛma la jaka t'ale kan donc nafolo mugu jɛɲɔgɔnya jaka bɛ taa nin cogo de la ni miliyɔn 3 ye ni a jɛn de don nin ye miliyɔn 1 ni 100,000 nin ye miliyɔn 1 ni 100,000 ni san yɛlɛmana kelen t'a la kelen de b'i ka jaka bɔ i dama n'aw ko a fana an fila de ta ye wari ye ni san yɛlɛmana dɔrɔn an ye tɔnɔ min sɔrɔ a n'an ka warijɛw an k'a jaka bɔ dɔrɔn k'a di fantanw ma baasi t'o fana la n'a bɛnna o la a b'o fana kɛ سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك anga wati laban karmugo nana ko mugo tsaka qur'ana do ke qur'ana karmugo ko ni qur'ana do bagay do ni kala fantando saki ma qur'ana nunu be nyawon taw ni ta tenyin kale ko an ko ci da nyere ye farawu siri a kono la ko mugo do ko mugo tsaka qur'ana do ni be ke fantaye ko be nyawon tawa bo ulu be kuma min fo ba fo ma qawlun batilu o ye kuma tiɲalen de ciden ɲininkara mani asaddu nasa bala qala li anbiya summa li amsal fa li amsal o ko ciden ma ala be jol la jarabi ka tɛmɛ bɛɛ kan a ko nabi ɲuman o kɔfɛ limaniyaw ka giri
ñogoñe mundi manew be ñogoñe cogo mi la jarabu be ñogoñe kata o jogo de la qur'ana donini ani ka bara kene qur'ana oni fantanya ni nafolo tigiya te ñogon sirala fantanya ani nafolo tigiya ñofo yala kala jarabi de doro abe nafolo di mo do ma ki la jarabi abe doke fanta ki la jarabi ulu ye ala kala jarabi do ulu ni qur'ana doni te ñogon sirala munum be ni fo shetane bara wore yorew de bulu boro be shetane bara uke ka hada madun nafolo mina ka fara ñogon ka kadu ni fulan ka fo ni mushrike ni shetane bara ye ani alanya sernya baliya ani oni ko ni ye qur'ana do ite ke fanta wote ko kelenya de fantanya ni fantanya baliya be ala kala tige de kono ani ala kala jarabi me munum be ni kuma sugu fo shetane bara de bu bolo mori gana ya ni mushrikiya ani bandiyaw ani ka hada madun trompe ku kan na fulo minula ulu ka bara yo ode donc oni konye qur'ana do ite qur'ana do ka ke fanta ute nyogon sirala jazakallahu khair ambal mado ya nyin ngalike ko sungalo be kana ku ga mu ga tukorba do benno yugena kabo ba sigi yoro la kana ngana na ya baramin damine o ibi kushi ko sungalo be kana sungalo kile ka kala yalla komi ale nana abisa sumbla kaga baranin ke kaga da mani ni sungalo temana kasara bon ko do ko ewa ale ka baraye ka kuma surunya doro birike goshi ale ka baraye ode botile fana ka fari yala ale be se ka sunte ka birike goshi nke walla ujura munun nana ko sungalo lay kammi baratu ulula de ujura munun nana ko sungalo lay kammi ka juruta baratula oye bana ube tama ube muso be sindi demma ube muso konomaw nunun de ye darura munun nana ko ibe she kam mi sungalo la ni sungalo temna ibasara me barate ebe de bi ka bara fege ya kabila hakela hakke min ni be she ka sungalo su bara grima min be bolo e de be she ka bara fege ya kabila hakela hakke min ni be she ka sungalo su kiren tilela har aya min nana atumbale ka korode ni hada maden sunna ni ekoni sinogora doro idona sunna kurai o ko fe onana tusere ni ala ya ladaga mogoye su ewa sungalo la sufela la ikami ka domine ke fokata fajiri kenechi sino folo la tumbede ni ekoni sinogora doro suntige wakati sera yi suntige sinogora doro idona sunna tuguni a ube ni ekoni sinogora hari na ya sore mi suntige ibe kontine sunna kata kiden ka seba do aye bara grimande ke alebe bara grimande ke telefelala aye bara griman ke anana suntige wakati asegena akum musoma ta jitiminen do nyine parce que madina wakati mashira madina ka jibe timinente akota jitiminen do jin duma do nyine sani suntige wakati kase bin suntiga la cenye bara gelende ke adara sani muso kana doro muso ni jibe na ayasoro che sinora ayasoro sinora ni sinora fana idonna sunna che continue sunna a continue sunna o chogola fo addu se jettire fela la chide nye cheinye gele ya baka deguna degu dambe chide nya nyine ka yeko chogo fo chide nya ode ya to alaye ayachi ko touché ko boy donc na ya soro ko bara gelembe bolo ko be sumbi suntumbe bi ka bo seba ko tumbe bara gelem ke kasu donc bara te sumbi de e yere de bi ka bara fege ya kabbe hakema ni be se kasu don ko ko harim ni ewa e ka bara ka gele chogo chogo ibe sunde ni sunna dommi ni ewa sun digiraila e yere ya do bi ni majji do mi bekkiri ube ni majji do mi dro mi no be se kan fa doni ke ko ni dom munun gele yaray bolo ibe se ka ji do mi dro mi be se ki kisi ibe continue sunna ni ye dom munun ke ni chogola ni sungalo temena ibe wulu sara me ka fo ibe sunto ede kombe bara la wote daga yede ambal mawara fana ya nyin ngalike ko yalla misri sogo be chogo di islam yalla sali wati ula sisa ni sali bana dro bi misri so kamun so misri sisa nantira la dro ko misali fana la saranu ko misri da so ko bo ko misiri ka das o be chogo di
don ke ba ko folo misiru da tunte sogo me folo wakati ani sisan te kelenya folo misiru mina tuntu kono komi sisan ka misiru mina gu kono jogomi cence de be misiru kono fengore sute misiru kono folo la fana limana ni alanya siranya tumbe sunyali ni tinyali kelawute me sisan misiru kono na mina unde be sa mina munu valeri bula aw jowunde fana be alanya siranya te mo wala do yere bena misiru la sisa utena salli o bena sunyali doronde kama kinya nya ka fendo ye ninye fendo ye minye fembalere may doron kata kata nay donc don ko ko ni nun koso ni misiri da sogora pour tapi munun ne mina munun ba kono mogo kana do kulude nogo ube mogo kana do kulude sunya bashi tala misiru kadda sogo salli wakati ube daire agani ngali kana ko salatu tarawih yani ta ambe tikafu minke kika doni furi ala salatu tarawih ko salatu tarawih yani itikafu ni ala sonna ulu derisu bena kutuba uni feuna basta ambal do kana yani ngali ke ko yalla ni sungalo na nasoro bana be mamina jurubila ma se ka juru koro sara sungalo qur'ana be juma ngani ata ko koni mo min wa jurubila sungalo qur'ana na iba ke chogodi mo mo ni jurube ela fo sungalo qur'ana na